Kasanga bi ntɛnɛ mɛkalo o tile saba sanba fila ani mugani naani min ye defu kimeli baaraw ye olu kɔni daminɛna Mali jamana kɔnɔ. O siratigɛ la an y'an senfa ka se lakɔliso min na o de ye Centre Aminata Diop ye. Lakɔliso min yɛrɛ tengune de Bamakɔ sigida 4nan kɔnɔna na yaasa ka se ka faamuyali sɔrɔ defu o bɛ bolo jumɛn kan lakɔlidenw bolo ɲina. Sahamalata. Histoire géographie de gɛlɛyara ma dɔɔni. Histoire kɔni jara. Rédaction fɛnɛ o fɛnɛ sujet olu fɛnɛ nɔgɔyara. An y'olu ye classe kɔnɔ ka tɛmɛ. Surveillance a ma nɔgɔn dɛ. A ma nɔgɔn. O de ka fisa kɛ, o de ka ɲi ou bien? Surveillance maître fɛnɛ b'u jɔ u jɔyɔrɔ la. O de fɛnɛ ka ɲi. So n'a ye rédaction kɔni a fusayara. Le sujet bolila mun kan? Sujet bolila premier sujet o ye la désertification o kun bolila kan. Deuxième sujet o kun bɛnna k'i bɛ fɛ ka baara dɔ kɛ k'i n'a fɔ i fa tɛ fɛ o kɛ k'i ka tubabu ka baara dabɔ. Fɛnkɛ sujet 3 o bɛnna ko n'a sɔrɔ vagabond b'aw ka sigida la. O sujet saba in na e ye jumɛn ta? Ne ye troisième sujet de ta. Mun de y'a to i y'o ta? Parce que vagabond ka ca sigida la kojugu. U bɛ mɔgɔ I b'o mɔgɔ combiner u bɛ mɔgɔ ka moto minɛ u bɛ mobile minɛ u bɛ wari minɛ o de kama ne fɛnɛ sujet ko kan. Ayiwa i dali mala kɔni a ko a bɛ sira sɔrɔ? Awɔ a bɛ sira sɔrɔ. An ye leçon kɔni ta. Surveillance gɛlɛyara dɛ. Ka gɛlɛya cogo di? Surveillance jara yɛrɛ de. Hali i kun tɛ se k'i kɔsi. O tuma kɔsili ko kun b'aw kɔnɔ? Bon a kun t'an kɔnɔ dɛ. Ani ye leçon ta ka ban i hakili tɛ jigin o la. Ok, mais sujet jumɛn de gɛlɛyalen yɛrɛ bolo dɔɔni sɔgɔma kabini dugu jɛla? O ye histoire géo. Mun de y'a to o gɛlɛyara? A bɔra partie dɔw kan ne hakili ma to partie dɔw la quoi. Donc a bɔra olu partie dɔw kan ne ma se k'a bɛɛ fɔ a la. Defo kimili lakɔrɔsilibaga ɲɛmaabaw olu kɔni y'a sɛbɛntiya k'a fɔ ko baaraw k'olu kɔni daminɛna a waati la. Baara daminɛna 8h waati nɛgɛ kaɲɛ 8 waati. A daminɛna ni épreuve mun ye rédaction. An tilal'o la sa an ye épreuve filanan daminɛ n'o ye histoire géo ye. O daminɛna 10h30. Ne b'a a fɔ écoledenw ye u k'u cɛsiri. Puisque defu ye fɛn mun ye a man gɛlɛn. U bɛ mun kɛ classe kɔnɔ ne bɛ se k'a fɔ o de ka gɛlɛn ni u bɛ mun kɛ fɛngɛ la defu yɛrɛ la. Donc ni denmisɛnninw ye leçon minnu ta n'u ɲɛsin baara ma depuis le premier jour vraiment de la rentrée. Moi je pense que nin sujet minnu dira il sera à mesure vraiment k'u traiter ani dalen b'a la k'a fɔ résultat ɲuman bɛna sɔrɔ. Lakɔliden 300 kɔ olu de bɛ defu kimeliw la ɲina. An ka jateminɛw yɛrɛ senfɛ lakɔliso damadɔ kɔnɔna na an ma gɛlɛya kɔni ye baaraw yɛrɛ taabolo la sabula min ye lakɔlisikɛlaw ye fo ka taa se lakanatigilamaaw ma ninnu bɛɛ lajɛlen kɔni b'u ka baaraw la. Defu kimeliw olu bɛna kuncɛ araba nata juin kalo o tile 5 sanba 2024. Mariam Kuyate ka laselikan don ka bɔ Bamako VOA Bambara tɔgɔ la.